Kunu araba kuma mina pangulun tumbe ka ta katana ye Washington. Britanniku ka fanga ɲɛmɔgɔ ye a sɛbɛntiya k'a fɔ k'a bɛ bɛn kuntagalajan de ɲini ka taa Ukraine jamana ma. A y'a sɛbɛntiya o kɔfɛ ko nin ko in tɛna se ka kɛ k'a sɔrɔ u ma fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw sigi sen kan. Ko taabolo dɔ min bɛ se ka kɛ sababu ye ka Putin fari faga. Royaume-Uni bɛna a sen don nin baara ninnu na i n'a fɔ jamana tɔw. Nka an mago bɛ lakanabolo sira kɛrɛnkɛrɛnnenw na ni Ameriki jamana ye, a ye min fara a kan. Yan'a ka se Washington, Keir Starmer y'a lase tarata don ko Royaume-Uni bɛna dɔ fara a ka sɔrɔ kan lakanako fan fɛ. Nga Donald Trump min tun ye a lase nin waati laban ninnu na ko Britanniku ka fanga ɲɛmɔgɔ ka taabolow ka ɲi, y'a da kan ko Rusila jamanatigi Vladimir Putin b'a fɛ ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ Ukraine kɛlɛ la o min daminɛna Rusila jamana fɛ février kalo tile 24 san 2022. Otan wa an ka ɲinɛ o kɔ a ye nin lase arabadenw ka ɲɛsin u ka hakilina dɔw ma min bɛ tali kɛ u sen donni na o min kɛra waati jan Ukraine fɛ ko n'o bɛ i n'a fɔ tasarali ka taa États-Unis jamana ma ni Rusila ye dangarili wale wɛrɛ ta. Fɛn min ye hakilina taabolow ye waati jan kɔnɔ finitiriko nasiraw fɛ. An y'a ɲini Europe gunkana fɛ k'a k'o kɛ. Ameriki fanga ɲɛmɔgɔ Donald Trump ye nin fɔ.